Derisu laba lajarabi ko min fɔra ni Ala ye hadamaden lajarabi ni ko gɛlɛn dɔ da i kan Ala y'i bɔ a kɔnɔ i kan k'Ala barika da cogo di ko a y'a sɔrɔ dɔw ka ɲininkali bɔra kodowara ka na nin kan ko mɔgɔw dɔ n'u kisira ka bɔ asidan na k'u b'a fɔ u ka joli bɔ k'Ala barika da a ka ɲininkali jaabu lajarabi bɛ barika da cogo min ciden ko ajaba li amril mu'min inna amra kulla lahu khayr wa laysa jalika illa lil mu'min in asabatahu khayru sakara wa in asabatahu sarrahu sakara wa in asabatahu darrahu sabara fakana ذلك خيرا له ciidenko sallallahu alaihi wasallam ko kabako be mu'mini ka kola ako mu'mini ka ko be ya ma herade ni sonja ko ye mu'mini soro abe Allah barika dade bo ni tora ye mu'mini soro abe sabala korode donc ibe sabala korode ni tora ye soro ibe sabala koro ni tora ingulila sakara ibe Allah barikada obe hadisa folola ina sabatahu ghayru obe ina sabatahu sarra sakara wota ni sonja fenye mu'mini soro etumbe ko dola Allah yebo akono inni sonjara Allah barikada de alhamdulillah ni Allah inkise kabonina dusukun ka do Allah ye nema min kenye ka ne bonnina suufe ka do fara Ala bato ka nafila sallinu nafila sunni Ala bato ki gere Ala la ni Ala bato ye Ala be barka da o cogo de la min ni asdanye mo min soro Ala ye nyuma mbwala ka takkantigale ke ka joli bo doni ke bawo nyinin karanni na ibnu mbaji nyinin karanni nyogona la ko beto shirku bolla de kono mo te kantigale ke ko mbora asidan na ka kantigale ko o kama bo ako masiba ni masiba yi soro ni chogola balawu yi soro ni chogola ka kantigale ke ako be do shirku bonda de la kantigale te ken ni ko sugu kama parce que kantigale beke ala kelempewude ni mo be kantigale ke ala kelempewude wodi ato hari mo fule ni be yele may ka so kura kono ibe kantigale min ke ka dumuni tobi ka don ko ye faram fasira de ka ni hadama den ni sonjara ni kantigale ke ewa ni sonjay ka fo ifule kan ni so min soro sin dokka bana so dakama ni so nyuma min soro ni yele ma kono joli bo pour ka kesi setane uma sirkudo o ye sirkude di joli bo inkera pour ka kesi so inka balawna kam masbode ma wodon na sirku kono parce que kantigeli kera setane o de sisa men ni ko de ala ye no yake ne fo nyere ka so soro nyere mbe dumuni tobi ka mo nyuma wole kin ka balma suru wole ka dumuni ke purun kala barika da lay nema min kenye basi tenina ni mo wole dumuni la pour kala barika da ye nema min ke basi tola menna kera de komi balawu min nyono na ka boinka nga kisi pour ka banu de nyoni ka boinka o donna sirku kono bo ni kisira asida infanana ni kantigali kera de balawu min nyono na ka boinka o sababu de la kantigali kera donna sirku kono kantigali inte se ka balawu nyoni bagay ala de donc be ala de barikada kan ni sonja kala barikada bo ni e yere dumuni do tobi alhamdulillah ala ye nekisi ka bonin balawu min nan kala barikada kala fo kala barikada dumuni tobirani o la nyini de basi tola de minna ewa kantigali kunye de balawu min nyoni na ka bonka o be do shirku kono me ba ke ni sonja ni ala barikada de bo comme on me naka misu faralembe nyogonka ube saka ube baw bebe yoro kelena ko do ko nu ben ni sabe bo jakabuka ko jakabo ko ola seneke misi munum mbala jakabo fana lawa
ni ɲininkali jaabu fula de b'a la a bɛ komi ɲininkali fula de don fɔlɔ ni baganw bɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan misiw baw bɛ sagaw a ka baganw faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ kɛlɛ dɔɔnikɛbagaw ye saratiw dɔ fɔ ni o saratiw dafara bagaw hari ni mɔgɔ kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ mais aw jama ta faralen ɲɔgɔn kan a bɛ nisabe bɔ jaka baw kan jakatigi bɛ jaka min na aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi fuqahaw dɔɔnikɛbaw bɛ ninnu ta u kun na fana dɛ ciden ka hadisa de b'a la a ko mɔgɔ minnu nafolonw bagan maralaw bagan minnu farafaralen don aw ye bagan maralaw de ye nin ka bagaw b'aw dama nin ka bagaw b'u dama a kan'u fara ɲɔgɔn kan jaka siranɲɛ kama a ko mɔgɔ minnu fana bagaw faralen bɛ ɲɔgɔn kan a kan'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na jaka sirali kama nin ye hadisa sahalen de ye an ka bagaw fara ɲɔgɔn kan jaka sirali kama o bɛ kɛ cogo di saga ni ba fule bi naani saga kelen ye jaka ye bi segin saga kelen de ye jaka ye ba bi naani ka taa ba bi segin saga kelen de y'a jaka ye bon sisan aw mɔgɔ fila bi naani bɛ nin bolo a dama bi naani bɛ nin bolo a dama saga kelen ma wajiba kelen kelen kan wa jaka mina wagati sera an ko karasa an kan ka saga ninnu fara ɲɔgɔn kan u na kɛ bi segin ye ni jaka minana nana kelen na minan na ciden ko a kana nin kɛ dɛ a kana ka nafolo fara ɲɔgɔn kan jaka sirani kama a kana nafolo fara ka bɔ ɲɔgɔn na fana jaka sirani kama o bɛ kɛ cogo di babi naani bɛ aw fila bolo a jɛn don ni jaka ewa minana nana a ye baw jate bi naani don a bɛ kelen minɛ o ba tɛ kelen minɛ i ko karasa jaka mina wagati sera dɛ i ka ba 20 in ta i ka taa n'a ye fa n bɛ n ka ba 20 in ta n ka taa n'a ye fa ni jaka minana nana ne ta tɛ misabe bɔ e ta tɛ misabe bɔ jaka tɛ minan na ciden ko a kana nin kɛ dɛ bon ni nin fɔra sisan ni hadisa fɔra sisan ni baganw farala ɲɔgɔn kan nɔ b'a la jaka ko la nɔ t'a la nɔ b'a la bon o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko ni a ka misiw bɛ wɛrɛ kelen kɔnɔ a ka sɔrɔ yɛrɛ aw mɔgɔ 30 de don misi kelen kelen bɛ kelen kelen bolo mais misi ninnu bɛɛ bɛ si yɔrɔ kelen u bɛɛ bɛ biri yɔrɔ kelen tura kelen de b'u bɛɛ gosi gɛnnikɛla kelen de b'u bɛɛ la u bɛɛ bɛ mi kɔlɔn kelen de la u bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ kelen de la ka segin ka na ɲɔgɔn fɛ jaka baw kan parce que ni nafolo ninnu ni misi ninnu bɛ komi mɔgɔ kelen ka misiw de sisan jaka wajibilen b'aw kan jaka wagati jakatigi bɛ kelen min na n'a taara a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi sagi ni baw de don ni bi naani don ni nin saratiw dafara a la jaka baw kan ni jaka minana nana bɛ kelen min na a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi sagi jaka ba kan nin de y'a kuma sahalen ye nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabu ye filanan a ye sɛnɛkɛ misiko min fɔ o fɔra kutuba kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ tura minnu b'a la sɛnɛ de bɛ kɛ olu ka de ale awamili tura minnu b'a la ni sɛnɛkɛ turaw de don jaka tɛ olu la baga ni misi de don e bɛ baara kɛ n'a ye dɛ jaka tɛ olu la a tɛ olu jate olu tɛ jata la tura minnu tɛ sɛnɛ kɛ a bɛ olu de jate donc mais tura bɛ sɛnɛ de bɛ k'a kan i bɛ baara kɛ n'a ye ale tɛ jate jaka t'a la ale bɛ baara min kɛ ni o baara a bɛ wari de ladon ou bien a bɛ ɲɛ foro de sɛnɛ o foro in n'o de sera nisabe ma jaka bi kan ou bien a bɛ baara de kɛ wotoroboli de bɛ k'a kan ka marchandise de feere kan marchandise in ka wari ye nisabe jaka bɔ de kan mais ale misi min bɛ baara kɛ jaka tɛ ale la nin ka faamu misi minnu bɛ baara de la i bolo jaka t'u la misi minnu tɛ taa gɛnni yɔrɔ la u maralen de b'i bolo so kɔnɔ hali ni 30 de e bɛ taa dumuni ɲini k'a d'u ma ni san kuru kara u tɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la jaka tɛ olu fana la o ka faamu misi minnu bɛ bagan minnu bɛ taa gɛnni yɔrɔ la de baara tɛ ko ka fana jaka bɛ olu de la bon ko ni mɔgɔ min e ye mɔgɔ min wele ko a k'i ka nafolo jate ye i ka jaka wagati sera
o jate kela min yi kan nafolo jate be se ka jaka dama wa bon na ya soro fantan de do jaka dunke do ibe jaka dama na ka fantanya me jakate dama ko wal amilina alaiha jakate dama ni on ngani jakate dama no ngani jakka be do wal amilina alaiha yede ni silama masakew ni silamiya nyema jamana nyema walil amru nu oye mugo munun bila jakka bara la wulude wal amilina alaiha jakka be di wulude manu ka bara har ni se tigudo me eyere eyi ka jakata ka di mugo min makarasan ka jakka fulendalen bila tila ube karasan nanan de men kan na fulo nan ba jakka bo ote wal amilina alaiha oye wakilude mana woyi ka ciden de wote wal amilina alaiha ode ya to mugo min ni mugo do darila aya ka jakata ka de man nintila kana drome kelen talade ka fo wal amilina alaiha eyere ka dota ka sorima fo ya ta kalama kana talade niya talaye fenta min daga lentiye parce que ete wal amilina alaiha eye wakilude eye ciden da yinya murade darila e ka bettila fanta woni nyogonce hari ni yere fanta kana drome kelen talade ube ba fo karasai ko ne kan ni na folo nyogona tila sete ne yere yede ni seti yere ni hakke take ube ni seti yere ninta bashi tola iba fo yede me ete wal amina alai yede o yede ni nyema ye mugo munum bila jakka kola wala ni min nana e ka jakka jate ye e yere yado ena benna ya sarade wa ube nani deme ka jate de ibado fantando seta e foi tabolo abe daga ka jakka damana ka fantanya me jakate dama de ko paske aye barake jakala aya jate jakate dama no ngane abe dama na ka fantanya de nyen kali fulana ko albe se ka jakade atanti ma banin chinin mawa bo don ke ko minye muso ye ka jakata ka dama mba ewa mbanchini ube mbalma muso ndogo muso ube nkoro muso ube ntene muso don ke ko o jate kamina muso ale mara lembe dode la ode jolembe nai jakade min ka wajibu ma dafa bolo ni muso imbe che bolo che min jolendo na wajibi na kan na fakati beye jakka dunkete kana jakka dama jakka dunkete de na ya sori ba muso imbe che bolo shebe che nye a jolende ni ka ba muso ka wajibi wuye akan na fakati ni fe unye fantante kana jakka dama haju miso hada madembe anka haju bebe se ka bawa mina ce jolen bana ka wajibu ye fantante kana jaka dama jaka di fanta worema idogo muso bo chogoda ikoro muso bo chogoda na be ce bolo she tigido she baye abesa kora joleno na ka wajibi be fantante ni yere bese kanyuma ya min kaye kan na folo jela ibodeke me te jaka di ni muso sukuma bo ni ka balma muso mi sisa ube ka banchini mi ale be che bolo che nye fanta foi ta bolo iba muso in kan na fakati re da falente ete se ka atai kan na folo je fanala ka balo kan na folo je la ete se ko ke bo a che se tai ibunu baje harbi ko mumbella je harbi na che ye mugo jole nye sede tai me be bado mugo mindo mugo haklima de mugo lada mulene do sede tai menye jakata ka dama karasa ne ba muso de bibolon ewa entanti de mbanchi ni bibolon sete hari ni be na fakati kaka ni minai ka ken na fakati ai bas diba di chedem na cheye fanta ibe jakata ka da chedema ninge na fakati abake na fakati ibaka ibanin chinika ube ikoro muso na be mo bolo fanta no ibe jakadi otigi de ma ibe dogo muso be min bolo fantaro na tesika jona ka wajibe ni yere yado ni jakka dirama mo min do be siralanya bado akan na fatina ka wajibe lo ibadi ale de ma bolo o don ke ko nin aya sorode cheye fantaye atesika na fakati ka ka bale ma muso ko ube ka banin chinika bonni eye na folo dama fanandi fantando ko akan na fakati banchini fanaka o fanate do yoro na to ke ko wereye don ke ba konni yoro la sisa ibanin chini jakadama sisa ka wajibu ke idogo muso jakadama sisa ka wajibu ke ikoro muso jakadama sisa ka wajibu kon donc ni ka famu jakate te takadi muso nunu matende nunu de be kolosala
parce que muso be yoro yoro ala ye e ka doni da mogo do de ka ni o ma joni kunko ye sa jakka be se ka do tigi ma be joni ka kunko e cogo min nanya do nanya jakka do fana ma ta do e ka kunko la be ta do yoro wela wala e yere be se ka jakka dama ni te se ka nyuma ya kai ka kuna ka wajibi ta kan na fulo jela ibe se ka jakka dama sisa bon ko luka ko balima muso de ko do de ko ka balima muso a balima ke muso bananen do bon me ko adonna ko balima muso yi ko abe siriku barawula yo musirika barawuke bon ko me uba ke ka deme nyina ye fana ko mo ka deme u be se ka furake cogo mi ko mo be se ka deme di otigima wa folo la abe konanja kaya ka tubi ka bo sirikula ay folo la folo sege segeli kake yala min fora ko amena be musirikiya baraw la danganiya bewa parce que meni hada madenki yere kuloside depuis gale ala ko inja kum fashigu bi nabay fatabayyanu an tusibu qawma bi jahalatin wa tusbihu ala ma faltum nadimin qur'ana kuna la ko ni fashigu ni kuma nana wuma akwa kana kuma mina ka barake na folode aye kuma sege sege aye sabati ni kuma inaka kuma sege sege sani au ka kuma mina ka barake na aya sege sege folode ka sabati de ni folo ala ko ni kuma nani ma yema sege sege eye barake na ebe ka ta kodo lase mogo do ma ka kodo fo mogo min be junubu lase ma ibe laba kan nemisa ibe te ka jahiliya ni ka fendombaliya yira mogo dola Allah ba e yere ben nemisa donc kuma fota wute iri meri wute amene te mogo nana kuma fonye an kana mogo mina ni mogo wore ka kuma ye aka ni sabati tambolo wodi yato har an ka jamana alhamdulillah wuyu ka sariya kuram min tawiya do akono konni mogo inana ni mogo ka vokali wude ku karasa yen nin fonye anta tigi mina ni vokali nunu ye ni alama farika yere be mina o be silamiya sariya fana la silamiya sariya te mogo mina ni vokali ye de nye mogo ka vokali ta kata alame kata mogo ka lame ayere de kuma fulene ayen nin fe silamiya sariya te mogo mina ni nye folo ka duje ni nye karinu de uba fo ko tamanse soro lame sege segeli de beke sino silamiya sariya te mogo mina na ye de hara yere ka vokali parce que caman bo cogolera abe vokali ci ema aba taw e passé abe e taw mara ika vokali ben ko abu ci mogo ma mogo te mina no ye ko sariya la de e wal alhamdulillah harin nasaru ka sariya yota mogo te mina ni vokali de ko vokali de fulen ni abebe do alaka aya de kono ni kibariya nana abe sege sege de ni sabati donna ala donc an kan jantu nonuna ene mogo be kuma la kaka kuma yere sirata kalama ande la ko fo ya jamfa haramu ene mogo be kuma la ka tarfo bira o paralela ta kalama jamfa haramu mogo ya ka bokari ce mai kele na kele ce e taru ci mogo worema jamfa haramu mogo ku yere kurosi munu e wa mogo te minanu ye fana donc o sababu de la sa donc min fule ni nye ko abe musrik barala aw ta minana ye fulade aw ka balima de do na ye deme min nyina aw fe dora aw ka dema ka furake ni dankanya taw bolo mogo ka yiri mérité abe sirku barawla an ka deme tigala wote daga wuyede fo dankanya de ka sura aw bolo ko abe musrik ya barawunke dankanya soro len ko fe fana aka ka kunanja kai akan nasiha kai ka kunanja kai ni adabu majigi ni hikima aka kunanja kai aka dabila na tubira kabo aka shirkula aya dabila aba furake aba deme abe furake chogomi donc ambe min fo oyede wonni akonan jakera ako aneto shirkiya bila hari sini ninne kene yara ne bin ka bara indela
o sugu wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ne a mushriki ya bara sabatira ka ta bila fana wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ne har na yire ya do har o yire ona ta beka afula ka mushrika la de menanya de me ka furake lalla anya furake min ko beke sababu ka sagi aya furake adola nau ya furake au kuma na fi haru nau kuma na fi ka konnan jaka maso me darura na a hatagira uma aka haju dirola uma na ya kan makon yanabo o be shi ka ke sababu ka dusu kunyele ma na kuma na fi o kofi abe shirku minna na kenera ba dabila donc an be konnan jamin ke ni nyinin kali jabula ninde do folo akana tigi mina no ye folo ko abe shirku bara abe shirku akana mina nay dankani ataw bolo aya balima ke furake fulanna na sabatira dankani yere sorola aye konnan jakai na ye konnan jakai tubira ka bola alhamdulillah ya furake tubu kela deni deme kaka pour anka nisonja kata tubu ni islamiyama amma bila yira balima de tun suru au ka furake na ya furake a dola dusukun be yelema dusukun parce que ni banna mogo fana la ya filite i banna la fana ube ko were de do dusukun kono na yere ya do na nya furake lin kofe dusukun be sama kanama na nye kuma min fo ya kachala baba mina aya furake ambe ala dele atigi ube kuma min fo ka mushriki akol mushrika baraka na sabataka ire mere kacha sisate ewa mugo kana da mugo la te fana de ya kondale de bala nit ñi yemi fo ko te galonte ay ebe da mugo la ko ñinte galonte ba so ñu na galonte la te ede ma afamo la ede ma korosala sino ba so ñu na galonte la te an kan yere polosi e pekiri tige wala kana mugo minani mugo ka kuma dawuda ka jalagili kera minye suratu sadi kono ngo kele baga fula de nanama u fula be jole no fana kelenya chogo fo fula na ma chogo fo dawuda ye kiri tige ala ya jalagi ama pasgari do inde ka kuma me ama do inka kuma me ala ya la jalagi donc an kan yere koro san ka janya ma koro sisa jian laba min fule ni nye hada ma de un cinya na de folo yere koro sim min be cinya fo min be horonya min be o bora mugola sisa de o bora chama la sisa de hada ma de yan cinya na de donc an kana tokka mugo mina ni mugo ka kuma yimuye ka soro delila tambolo sabati tambolo subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka